Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kana na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma sankura hukumu kɔnɔna na an ka jamana ministiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya kow ma a ye munumunu salo kɛ Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsobaw la ni ka jateminɛw kɔni kɛ an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa Moptikaw fɛ yen nɔ lakɔgɔli taara ka maaw sɛgɛrɛ waasa waati gɛlɛn natɔla o bɛ se ka kunbɛn cogoya min na kunnafoni ka di a di waati la an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani bunadamadenya yiriwa ma ni o ye Asan Bajalo Ture ye a wulila ka munumunu salo kɔni kɛ min ye 31 su ni ka jateminɛw kɔni kɛ an ka jamana dɔgɔtɔrɔsow kɔni kɔnɔna na ka se ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ kɛnɛya baarakɛlaw olu jɔn bɛ u jɔyɔrɔw la ni k'u ka baaraw kɔni kɛ ani fana ka se ka gɛrɛ banabaatɔw la ni ka jiraw la k'a fɔ fɛn min ye faso Maliba ma ɲɛmaw u kɔni ɲɛ bɛ u la u b'u jate u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na nin ye laada ye an ka jamana kɛnɛyako minisiri kɔni bolo san o san janni an ka don sankura kɔni na sufɛla fɛ maaw bɛ ɲɛnajɛ la waati min o waati minisiri ale kɔni bɛ taa banabaatɔw kɛrɛfɛ ani dɔgɔtɔrɔw ka taa a ka dɛmɛ n'a ka dɛmɛ ta ka u sɛgɛrɛ. Desanburu kalo tile 16 ka taa bila tile 18 la san 2025 lakɔgɔli kɔni nun donna Mopti marabolo la ka ɲɛsin yen sigibagaw kɔni mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se ka kunnafoni di teliya la cogoya min na waasa kasara natɔla ani waati gɛlɛn natɔla u bɛ se ka kunbɛn cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye baɲumankɛ tɔn AMSOD maaw ani u ka projet min ni o nun donna ni o ye DP ECO ye o hukumu kɔnɔna na an'u ka dɛmɛba jɛkulu u kɔni ye u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka se ka nin lakɔgɔli in kɔni ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ Mopti ale kɔni marabolo kɔnɔna na waasa ka se ka u labɛn u bɛ se ka kunnafoni telimanw kɔni di teliya la cogoya min na ka se ka waati gɛlɛnw kɔni kunbɛn min ye komini minnu kɔni garijɛgɛ donna nin lakɔgɔli la o bɛ tali kɛ Mopti Sio Sokura Kɔna Jɛnɛ ani Uro Ali ka taa se min ye Pondori ye ninnu de kɔni garijɛgɛ donna nin lakɔgɔli in na kunnafoni kunkuruw la Croix Rouge Mali kɔnɔ u kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba kɔni boloda min ye u bɛ min kɔni wele k'u ka camp national des jeunes et des volontaires a ta ko 14 u y'o kɔni kɛnɛ sigi min kɔni senfɛ fɛn min ye u ye wulikajɔ min kɛ san 60 kɔni kɔnɔna na ka se ka buna adamadenya dɛmɛ baaraw kɔni kɛ u ye o kɔni kɛ o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye sifinnakaw kɔni bɔra an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na ka se ka na u sen don ni lakɔgɔli in na hakilina falenfalenw ka se ka dɔntaw kɔni fara ɲɔgɔn kan waasa maa minnu bɛ wuli u yɛrɛ ye ka na nin baara in kɔni kɛ n'an ko ma ko volontariat waasa ka se ka maaw kɔni magɛn maa minnu mako bɛ dɛmɛ la nin kɛnɛ in kɔni kana na waati min ni o kɔni kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ye min ye jɔnjɔn kɔni ta sanfɛ ni o ye flambeau ye ka taama ni o ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin sigi kɔni senfɛ Croix Rouge a kɔni sera ka a ka cakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilinaw kɔni di ɲɔgɔn ma min b'a to u bɛ wulikajɔ min kɔni na an ka jamana kɔni kɔnɔna na bunadamadenya dɛmɛ baaraw la o bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na an bɛ taa Kidal ale marabolo la Nova Mali maaw ka daminɛ Desanburu kalo tile 22 ka taa bila a tile 29 na san 2025 u ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni sigi min kɔni ɲɛsinna fɛn min ye ɲɛmaya o bɛ se ka ta denmisɛnninw fɛ cogoya min na n'an ko ma ko leadership fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ani an balakaw olu sen bɛ se ka don jamana jɔli baaraw la cogoya min na waasa buna adamadenya dɛmɛ baaraw an balakaw ka se ka ye ka caya o la u ka nin kɛnɛ in kɔni kɔkɔrɔma donna min ye Women's Peace ani Humanitarian Fund maaw kɔni fɛ fo ka taa se ONIFAM ma olu de bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin lakɔgɔli in kɔni kɛ min b'a to fɛn min ye muso jɛrɛjɛkulu olu kɔni bɛ se ka
faamuya caman kɔni sɔrɔ min ye ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ u ka sigidaw kɔni ka buna adamadenya dɛmɛ baaraw kɔni na. O de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye maa 63 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye sen donna nin kɛnɛ belebeleba in na ni ka se ka faamuyaw kɔni di u ma. Faamuya min b'a to donna nataw la u bɛ se ka wulikajɔw kɔni kɛ ni ka u ka sigidaw kɔni lakana buna adamadenya dɛmɛ ale kɔni hukumu kɔnɔna na cɛ ani musow an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛɲɛ hakɛw la cogoya min na o faamuya u ka se ka sɔrɔ jɛkulu ninnu fɛ waasa ka se ka kɛlɛ kɔni kunbɛn. Bankasi ale marabolo la Renagem maaw u kɔni ye tile 5 lakɔgɔli kɔni nun don waasa ka ɲɛsin bangasikaw ma u bɛ se ka wulikajɔw kɛ cogoya min na ka kɛlɛ kunbɛn ani buna adamadenya hakɛw ka se ka o kɔni sabati. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛnɛ kɔni sigira Maison des Jeunes na bangasikaw kɔni fɛ nɔ u ka projet kɔni hukumu kɔnɔ projet min ni ale kɔni bɛ bɛn ani kɛlɛ ani kotoɲɔgɔntala ni a b'o kɔni sinsin n'a musaka bɔra min ye Denmark jamana kɔni kunna fɛn min ye FAMOK ale tako filanan baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin baara in kɔni sigira ka kɛɲɛ ni waati min ni sigida maaw kɔni futinɛnen don ɲɔgɔn kɔrɔ waasa ka se ka o faamuyaw kɔni di maaw ma maaw ka se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ. Fɛn min ye nin lakɔgɔli kɔni sigira ka ɲɛsin sifinakaw ani musolakaw kɔni mɔ olu minnu ni u kɔni bɛ bɛn ni kɛnɛya ale kɔni sinsinni cɛmancɛ kɔni na ka se ka hakilinaw kɔni falen ɲɔgɔn faamuya u ka se ka sɔrɔ u fɛ. An ka jamana kunnafoniw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la an b'a daminɛ Gaza ko Israel ko a kɔni ye Gaza ale baara kɔni tigɛ baɲumankɛ tɔn 37 bɔɲɔgɔnko la ka da mun kan k'u kɔni ye u ma sɔn ka ɲɛfɔli kɔni kɛ Palestine jamanaden minnu b'a la ka baara kɛ u ka tɔnw na k'u ma o ɲɛfɔli min kɛ. O de la fɛn min ye u kɔni bali waasa u kana se ka baara kɔni kɛ Gaza ale kɔnɔna na u bɛ dɛmɛ min ta ka jamanaden kana bilalenw kɔni sɛgɛrɛ ni o ye civil ye ka dansigi o baaraw la ni kɔni kɛra jɔrɔna ko ba ye buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw kɔni bolo. An bɛ taa Suisse jamana na fɛn min ye ko tasuma wuli dɔ kɔni kɛra min kɛra sababuya ye ka maa caman bɔnɛ u ni na ni ka caman wɛrɛ kɔni jogin. O de hukumu kɔnɔ min ye Suisse jamana ɲɛmaw olu kɔni kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ ka ɲɛsin maa minnu kɔni nɔ ye bɛ nin kuɲa in na waasa a tigilamaw bɛ se ka ye cogoya min na ni ka se ka u ɲangi cogoya min na. O de la fɛn min ye ɲɛmaw u kɔni ye welewelemaadaw kɔni kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka lakana fɛɛrɛw kɔni sigi sen ka jamajɛraw kɔni senfɛ waasa kasaraw o bɛ se ka ta ka bɔ u ka jamana kan cogoya min na. An lamɛnbaaw ni de bɛ dansigi buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM ka dɔnkibaru kɛnɛ kanana na fɛn min ye a lasiraw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jubara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de mankan na.